Awni yang ma bita nyugu balayele atulumamba bita amina nyugu balayele de ke semulla chogoya minja min bi bulu ibise ko faraka ka no du amako be jo zofon bulu la ni ne ka zofon bulu talen ka shinfu kanye ambe potasi doni kala no te dore anyere ka katako semul de maisi de bi bulu kaba de bi bulu sanyo de bi bulu amina nga bashi amina ji doni kala ka lami ka soro ka yele ka fingo folola ka to ambe ka lami ambe ji kala dodoni wasa akana dato nyana muku minga nogo ima bi iba kenoi miniti tan duru bonyango anga da yele linteni amba ta sisamta ke filin konnana kana son jila tuguni ka do nyana na sorola eta e sanyo de walima kaba ibise ka tentenga netina yere bla tenteni ko ina bi ambe ji kala ka lami dondon ka kla tuguni kana segi ka ke da konnana ka yele go flanana ne ni mana obi ko mina fo bashi doron amba yele manyintin konnana ka fini ko flanana nanya bala ye yele dabo amba chebo ka soro kana anga zofon bulu shine nyuma ka konnana walma tike ko nyuma iki jija iga sege kata kala o kan yala ko sebe ni zofon bulu ti bolo ko gane ka nogo ima a gana ma fana kadi ko sebe ne de la ka video chaman ken na ada inga do YouTube kono walima nga Facebook konnana a toko bela jerele Zarafa Cuisine amba bo sisan ka do nyana a yelele nyana miniti tambo nyango amena do nyona sisan ambe ji doni kala ka lami ni ji ka do nyona ko sebe o kelen ko ambe soro ka yele ko flanana ambe tulu fana doni faraka ni wati na sabula nyugubala yele de dogui nga nyugubala yele mindu fenfe mi ja ibise ka sanfela la ka duni ai jaba de ka nogo ima ibise ko sote ka sanfe sardine de ka nogo ima ibise ko sote ka sanfe fenfe nga nogo ima ni wati na ibise ko be sote ka ke a sanfela la miniti mugan bonyango ayelele fo ka nye iyere ba ya nye be fi ami soro ka ta ka accompagner ni fenye feminga nogo amabi na soro la na de kadigi kadala ko sebe aw be welele no aw bismillah